Alifa chere ke manga ke musore afla ka to mene ngone fara e kulo bola mase ka kele ni na wana ka to ke na ji au alfa ege ndira ni baga ege woi makine ni bene ka musore babi ne jiri musore wa sinema wala be fatu mtai sira kana fara ai so ai man bi ja ko kele na Ahora me shibla ita. Amishambise. Ale de kukura di jamu kama kuna shini. Asababu. Bali niko mimi ngona mina mbote prese. Ndio wa mbora. dunia mangaya dunia ka dora nanya na do rola sa kubeke Mahi toma. Ite muso. ana matero sigile bla ni me da mobile kuna moto sa fone turu masemi ma na damane to ko chetai Na kwa mishika kuyele ni nete ka kuyele shefa. gosu kala nu na ko ne ko kala yusu Fonfoye. Chebe di kai shefa. Na musu. ko troba musa barga floka ade guru basil bedi tanga colonel wele trois sur trois moyo era ko negara se kabandira kata suaro ni dite kele nyela angara biga shogola kono wala jido jige be ba kere be bora kungala nama preto je kunge barika kunge yamba kuma nabi janyo ngi barabi ka keshi nabi takari nakani kuntu kala bi takari nakani Ala da ludima, ala suyadima, ala ni se korola. Ika ira kunfiya kono katla ka fo ko nya te tu bismillah do kanga nyini kalo. Lala de ne lo me mali lo ni na so mai nim sana munu kanu nay mane kanu wole kale kanela ni misanya makala yaro. No na ne wale bardo wala subila wala barka farajina 40 billion ka ne ma konga na malla. Mugo manchao abebe 7 million sabani wake mem. Semani ngili. Mais soma ni dozo ni muri mi doki kalimi na nyonde ne maya Afrique centrale kotere Afrique yosila ya na santange munu nofe ke sanworo ke munu nofe ni munu wulole ni nofe mina manega nyonja agufo adelu kotere adugulo kote ka gwe konde ka lanteke ko wane wori tigiri ho ne te pefe ne fani ngoro ni mindone ne mago la bela no bana dro mbitui ay do so gena dim sama na ita so la gen tui ngwa sumuru bay go bembo soba lala dene abida barga ke den tan ngilina ma sitan ngoro ma de Badramande na malame. lala dene abidi abarga ke den tan ngilina ina dine ma sanu te wori te non non vo soma ye depuis ine melo ngone kuma me vola de do en soma te malla la nyina soma ile se ka de do en Rade na mu. ngwale gabon na pigme ye gabon soma betere Central Afrique soma betere pigme munu yibulo la iri la ki takama iri kanga taka na ya mo sarai wala iri bulo la teroro la iba sudu femi bena ay be turu la ko mina ko ni sudi ale so ba ne awale Central Afrique kala
mutugula konde ya mais kalama lanworo akela kururi ni tele bena pagoro ni tokomo ma iba sebere siri ururo ne fole ke hunungo dabale ya ni kumala no de lon na dogo yali ya kuma kadia wo kiari musa kuma kan gadi woni musa se kula wo takeleni ni ro dadi ara gro be sumuru ba manake men na ko kabi mula be silare sewa abe silami no parce que ale min kuna o nyaare eta be nyaare eta kuma le ala mako te kuma la ala mako bara de la ni jigo le rabi go kaye kuma mi fi kaye badra alu janza jigi so de ala ga hina ke babalola ona janza sanunte amakene nyina de ka janza wodite amakene nyina ka janza irite amakene nyina na janza dalula tanin flaka de masiguba ekuni mamalu mende be yene ngamalu nena fi ngone to deli tu fani ya longa de gungan ki deli mogodo fana tala ko ko nyogo ngam faga kuma no de nena kalle ne magala ya kuma imam bon dalli mom ala dalla e mangro alari mena min kene so ima iradiala kunne garga se kuma fo nyai ko kono lange se ge tasi longre ke nyara ngre ke mbabla kwa magangre madu mola ke muso woro fudu ngre ngange ala barka la wala se buba ne ne deli mangantu fo ni ala ko te gunga kembar afale ko jele kana male ya ki temuna be wasi de jele temuna wasi la longulo ibi mridi ne mrila sambe mu fi afude ita to ngala rabido we bawo ikana ngalo la mu ida kwansane akoko wa bi ro kadima wode tigini wali jute keleni ela ngoni ganga fo wali juli yesa ne funa kuma kanga ga wali juli ko darodi ni wali jute keleni kamaren bani wali jute keleni sengula ni wali jute keleni ngedi mu yo ni wali jute keleni no da ala gra dugure to koyi imulo kara be goya mu ye me ala be soido me ni le muru kesu dugure to ko ra tebali musula foni ma kurana grande la rabi na fa ki ni ga loni rere la ni kya kare karo la dini abidi loni rere bangu bologa wa mali yamal misra jarat saran yara ho fa mali yamal misra jarat kaira ni yara ho la ko dinu ko wali adin idine ni woni go yemi lo kwari tenmi lo ko tere no ko ese dinu bolane ro ne ni te kundula ye jeri o ko tere ne re jeri ne tan din nalo ne ga haya ibulo ko te mobli tan lo ko te misi tan lo ko te ni misi tan lo kwari isu siri berga turatan flaka lala deni abidi ni sanungule ngware ngwale kul dogola burla wol no sanunge sikiriro ja fenda ko margre ni ya ke sar nyetero dro sanum bi fi ngonga iwle ngonga pri wa fi mana ko nga to moni sira mi ngoro ko nga le to ko di nyama ki non dia fe dia ki kanun kasuru tem go ilo suba no de lune ma 98 wa ro sobre baloro ke dia yara madre ka do alia ngono diga ko ro ba no gen dugulo de lu ala no dia ne fana santane urun la ga kanga siguba ko me ne di maloni na e flo na fe ki ye na soro yese ke dimi bono ya wodi to wodi kote lala de soma ye ki sanga e ma ambe ke la kali me mun ka to musa e min be la kali wuli bari ino so so ke la kote abarka na fulo la kote ali na wafla ja sunno abe sinin na bon ya de suguru bo manna bulo jiro ababulo la bonna même ma ko ala ten garanti fajalo akere kaya bam fajalo ko te mam na kodi non de delli woro ni la re ni juru dem gwambulo ni wodali kito kolongono e beto kolongono e kuma tilaele me fira mi kiri boro we totala nyani ngato ikele me ba fo mi ta gelo ka barga basena même ma ko erol na garga sa kela me o ko tende a fe itali loli now ni wa ni million ko odu akarga jega farama de lula gerlama
a barika safinɛ la mansa Solomana la a barika Adama Dalilu la larabi ni ye dɔ kɛ dɔɔnin dɔrɔn k'i kodi n ko tiɲɛ y'a nɛgɛ Dalilu la i n'o di yan n y'a fɛ k'i dɔ kɛ dɔɔnin Seguba Pereseli Musa i b'i kunkolo miiri dɔrɔn dɔnni min t'i bolo i b'o fɔ Lala ni Habibi Donc Musa b'a kunkolo de miiri n'a tɛ se ka n jaabi su in na n bɛ tile 7 d'a ma a b'a miiri tile 7 n'a hakili lafiyara diɲɛ cɛw bɛɛ bɛ dugu min na Lala ni Habibi Larabi y'o dugu sira ye hali n'a sɔrɔ n ma se cɛw ma n y'a sira ye. Musa i b'i hakili miiri dɔrɔn n'i bɛ dɔnni fɛ par heure Lala ni Habibi Larabi b'a d'i ma n'i b'a fɛ par jour b'a d'i ma n'i b'a fɛ par semaine b'a d'i ma n'i b'a fɛ par mois b'a d'i ma. Non a t'a ka kuma a k'a hakili yɛrɛ de miiri dɔnni min bɛ yen n'o tɛ Musa yɛrɛ bolo fiyewu ni Musa bolo k'a tɛ sɔrɔ a k'o ɲini Lala ni Habibi Larabi fɛ sisan. Larabi Larabi Habibi Gawusu Kalulayi ne wale sogolo ma jumɛn kɔ dɔ la o ko n ka lɔni ɲini mɛ n kana basi ɲini tugun n tɛ basi ɲini tugun bon kelen ne bolo a bɛɛ basi de o ko tɛ n'o fali ko luma kɔnɔ dɔ koyi o saya ale nɔ tɔɔrɔ n'o tɛ luma kɔnɔ tun bɛ ka balo dɔ dimi tun tɛ don dɔ o ko ni n ye miiri ale tɛ se seconde na a tɛ se minute la mais heure kɔnɔ a b'a ɲɛnabɔ ne mana miiri min ma dɔrɔn n y'a fɛ k'o kɛ n ye n kɛ Musa de n ka to jelikɛya la Manden kana bɛɛ dali Musa i bɛ n sɔrɔ an ka so dimanche n bɛ dɔnni kelen d'i ma n'i y'a kɛ ko o ko la n'a ma kɛ n'i ye sutura i daji ka n'i to yen dimanche i bɛ n sɔrɔ an ka so n b'i kalan dɔnni kelen na général diɲɛ ko bɛɛ n'i y'a kɛ min na o bɛ kɛ o yɔrɔ bɛɛ n'o ma kɛ n'i ye sutura i daji ka n'i to yen Musa min n'i daji bila ɲɔgɔn na. Mais n'i y'a d'i ma n'a ma kɛ so 16 kana Lala ni Habibi Larabi yɛrɛ fana to yen parce que mɔgɔ da ye yɛrɛkun danga de ye Musa n'i bɛ sɛbɛ fɛ dɔrɔn ne bɛ yen n'i bɛ kulonkɛ fɛ ne bɛ yen a fila bɛɛ kumakan tɛ dɛ wale kari i bɛ n sɔrɔ n ka so n b'i kalan dɔnni kelen pewu la a tɛ kɛ turabu ye a tɛ kɛ ala tɔgɔ ye a tɛ kɛ boli ye a tɛ kɛ foyi ye n bɛ dɔnni dɔ bɔ n sogo kɔnɔ k'a d'i ma i m'a mɛn ɲɔgɔnna da yanni lahara cɛ i t'a mɛn ɲɔgɔnna da tuguni. Musa b'a ɲini fɛ Ala kama Lala den